Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnnen Serifula télé studio fɔlɔ kɔnɔ Moribabugu an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma selen bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin Burkina Faso diinɛ ɲɛmaaw ani jamana ɲɛmaaw ye dugawudon kɛnɛ belebele mun sigi n'a kɛra ka bɛn sibiridon janvier kalo tile 25 ma u ka Bobo Julaso dolanci kɛnɛba kan n'a maa welelen kɛrɛnkɛrɛnnen tun ye an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara 20 janvier okumu kɔnɔna la kangabakaw ye don kelen kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ tasibila ye k'a ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ka bɛn ni sibiridon janvier kalo tile 25 ye Mali ministre fila tun bɛ a kɛnɛ kan ninnu de bamanankan kunnafoni n'a kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la Mali kunnawolola Burkina Faso kɔnɔna la ka sababu kɛ jɔnjɔn belebele dira Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ma o kɔfɛ u ye dugawudon kɛnɛ belebele mun sigi ka bɛn ni sibiridon janvier kalo tile 25 ye o maa welelen kɛrɛnkɛrɛnnen fana tun ye an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ Burkina Faso jamana ɲɛma Rochmar Christian Kabore ka yamaruya kɔnɔ bonyamasegin kɛra alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛmaba an fa ani an karamɔgɔba a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ni jɔnjɔnba tali ye k'a kalifa ma ka bɛn jumadon janvier kalo tile 24 ma waga 2000 kɔnɔ jɔnjɔnba min ni jalate a sanfɛ Burkina Faso u ko jɔnjɔn in ma officier de l'ordre de l'étalon o dugu jɛra sibiridon janvier kalo tile 25 min na stade Omnisport Sangoulé Lamizana soba kɔnɔna na Bobo Julaso damakasili kɛnɛ ani duwawudon kɛnɛ belebele dɔ sigira sen kan wulada fɛ ka bɛn ni nɛgɛ kaɲɛ 16 gosilen alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara cuna stade in kɛnɛ kɔnɔ o waati y'a sɔrɔ maa bagirika de sigilen bɛ ni ka karamɔgɔ Haidara doni ma kɔnɔ ni événement ba in n'o ye ala wele ni Burkina kaw ye a sigi sen kan ni kɔni ni hakilila ɲumanba de an dalen b'a la fana ni ala sɔnna ma ni bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya mun bɛ an ka sous région kɔnɔ gɛlɛya in bɛna ban n dalen b'a la a bɛna ban ka sababu kɛ jamana bɛɛ ye hakilila kɛ kelen diinɛmɔgɔw modèle bɛɛ bɛ yan chrétiens bɛ yan silamɛw bɛ yan laadalamɔgɔw bɛ yan donc jamana tɔ si tɛ kɔfɛ n'olu bɛɛ y'u hakili kɛ kelen ka ɲɛsin ala ma n dalen b'a la ala b'an tulo magɛ Wala Burkina ɲɛmɔgɔ ye an karamɔgɔ invité ka kɛ parrain ye ni sigi in na sigi wɛrɛ tɛ lakanabaliya min bɛ farafinna jamana na gbɛkan jamanaw kan donc o don ɲinilen jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ ani laadala mɔgɔw fɛ o la an bɛɛ nana an karamɔgɔ bilasira Burkina Faso an b'o dugawu kɛ kɛnɛ de kan Bobo Julaso ka stade la Sangoulé Lamizana alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka ɲɛmayasoba fédération ansardine internationale tɔndenw bɛɛ lajɛlen wasara wa u kun kɔrɔtara kosɛbɛ ni bonyamasegin kɛlen ka ɲɛsin an ɲɛjɔyɔrɔ ma o de kosɔn tɔndenw nana ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'u cɛsiri walasa k'u jeniyɔrɔ fin baara in kɛcogo ɲuman bɛ se ka sabati cogo min kɛnɛ in kɛra sababu ɲuman ye alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ma u ka wale ɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin Burkina Faso jamana maa ɲɛmaw ma ka labana ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka di Burkina Faso jamana silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Fédération des associations islamiques du Burkina Faso ani chrétienya taabolo fila ni o ye communauté catholique ani protestante ye ka fara jamana in laada ɲɛmɔgɔw kan siya dugu kɔnɔ wallahi an fari funna nisɔndiyara ka sababu kɛ Burkina Faso yan ni ɲɔgɔn ma kɛ an fɛ fɔlɔ an ye ko caman kɛ mais ka nin baaraba nin labɛn fɛn bɛɛ sababu ye an ka ministre muso madame Adja Fatumata Ouattara Sanu ale de ye nin ŋaniya in ta ka ko taga don silamɛ jɛkulu bolo an fɛ yan fédération bɛ yan coordination bɛ yan a y'a taga don bolo ka organiser o ye bɛɛ fana fara ɲɔgɔn kan ka organiser ka karamɔgɔ le wele ka na kɛ nin baara in belebeleba yɔrɔ ye n'o ye invité d'honneur ye vraiment a y'an wudu nisɔndiya a y'an fari foni a y'a yira k'a fɔ Burkina Faso yan an bɛ baara min kɛra ja mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ banna min tɛ an yɛrɛ ye nisɔndiya
o bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen na an ye mɔgɔ min tɛ silamɛ mana kɛ jinɛ jinɛ nisɔndiya kan ka kira parce que jinɛw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan bɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ la ala ka dɛmɛ bɔ yen bon an b'a la wele min kɛra ka na Burukina an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin kɛ fitinɛ bɛɛ lajɛlen wulini ye ka bɔ farafinna bɛɛ kɔnɔ ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. O nisɔndiya ni o kunkɔrɔta kelen de fana tun bɛ ye Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛmaw Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛmaw ɲɛ kan olu minnu ka fɔ la waleɲumandɔn jɔnjɔn ani bonyamasegin min kɛra ka ɲɛsin olu ka tɔn ɲɛmɔgɔba ye k'a bɛ cɛba in ka waleya ɲumanw a n'a ka ŋaniya ɲumanya baaraw de sɛbɛntiya minnu bɛ kɛ fasojɔ kadara kɔnɔ ani silamɛya diinɛ yɛrɛ kɔrɔtali la farafinna tilebiyan fanfɛ jamanaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Au Conseil islamique du Mali tɔgɔ la a bureau national na bureau de contrôle na bureau de zulema bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ ala de tanu k'ala fo au conseil président bi n'o ye Cheikh Ousmane Madani Aidara ye bonya min n'a kɛra ye Burkina faamaw fɛ ka taa décoration na ka tila ka na stati la yan a ye tout min tigɛ Mali la ka tila k'o exemple fana yira Burkina yan o ye an ka diinɛmaw n'o ye chrétienso filaw ye ani laadatigiw ni fɛnw baara o baara n'a bɛ kɛ jamana ko la an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ ale de y'a initié Bamako a exemple fana Burkina bɛ k'a ladege a kɛra exemple belebele Burkina fana chrétiens ni silamɛw ni catholiques ni fɛnw u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ parce que fitinɛ n'a bɛ jamana kɔnɔ min bɛ Mali la o ɲɔgɔnna kelen de bɛ Burkina a bɛ Mali la a bɛ Burkina maa minnu bɛ ka tiɲɛni kɛ jamana kɔnɔ o bɛ ka kɛ diinɛ tɔgɔ de ye kɛlɛcogo si t'a la fɔlɔ fo diinɛmaw yɛrɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ fɔlɔ k'u hakililaw kɛ kelen ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma a ka nin taama in Burkina Faso jamana kɔnɔ baara wɛrɛ camanw de bolodalen don karamɔgɔ Haidara bɛ na ye minnu kɛnɛ kan pays des hommes intègres dugukolo kan. Bobo Julaso dulanci kɛnɛba fara i b'a fɔ dakɔnɔɲi k'a sababu kɛ Burkina Faso diinɛ ɲɛmaw ani a jamana ɲɛmaw ye dugawudon kɛnɛ belebele mun sigi bɛn ani kelenya bɛ se ka sabati cogo min na a maa welelen kɛrɛnkɛrɛnnen tun ye Mali silamɛw ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels maa yema an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a baaraw kɛra ka bɛn ni sibirido janvier kalo tile 25 ye an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Sibirido janvier kalo tile 26 kun ye Burkina Faso jamana dugukolo ŋunandon ye aw ɲɛ bɛ ja minnu na siya dugu kɔnɔna don kɔlisoba kin kɔnɔ u ka dolanti kɛnɛba minɛna k'a fa tɛn i n'a fɔ komi dakɔnɔɲi diinɛ ɲɛmɔgɔw ni laadatigiw jɔyɔrɔ an'u ka kɛtaw bɛn ni kelenɲɔgɔnya ni basigi sabatili la o ka kɛ sababu ye lakana laɲiniw yɛrɛ ka se ka sabati o de ye ni duwawudon kɛnɛ in ani damakasili kɛnɛ belebele sanuma in dakun ye kɛnɛ ɲɛnamayara dakun minnu kan baaraw bɛɛ lajɛlen nun donna ni duwawudon ye Bobo Julaso chrétienya maa ɲɛma archevêque fɛ ni ka sɔrɔ ka Burkina Faso jɔnjɔn hymne national da o kan. Karamɔgɔcɛba yɛrɛ min ye Cherif Ousmane Madani Aidara ye ko ka dugawu k'a ye si jan ni kɛnɛya ni lafiya ni labanko ɲuman Ala ka di an n'a denbaya ma Ala k'o kɛ an ye Ala ka k'a ye ka Ala ko Ala k'o kɛ kira Mamadu kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Nin kɛnɛ sanumanba min sigira Burkina Faso jamana kɔnɔ walasa ka se ka damakasili kɛ an daba ma yɔrɔ ka duwawudon kɛ Burkina Faso bɛ se ka basigi ka sigiɲɔgɔnya duman kɛ damun ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ha ka ja ka se Burkina Faso sigiɲɔgɔn jamanaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka duwawudon kɛ o jamanaw ye bɛn ani lakana bɛ se ka sabati cogo min ni sigiba min ni a kelen filɛ nin ye a bi don Burkina Faso jamana tarikuw kɔnɔ dusukun yɛrɛ ti ɲina kelenɲɔgɔnya baara min kɔ kɛnɛ yangara ni maaba caman yeli ye Princesse Gimbi Ouattara ka dugu kɔnɔ ladala ɲɛmaw chrétienya diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara alisilamɛya diinɛ ɲɛmɔgɔw kan. An y'a lɔn fana an bɛ ɲɛsuma min kɔ an bɛ lafiya min kɔ an bɛ hɛrɛ min kɔ a bɛna bɔ Ala lora o de y'a to an ye ɲɔgɔn kafo yan wulada nin na silamɛw katolikiw protestants sirakɔrɔw mɔgɔw wasa an k'an kan kɛ kelen ye ka kule matigi Ala fɛ a ka ɲɛ an ma ka jamana ɲɛsuma ka di an ma ani o b'a jira la fana ko hali n'an y'a lɔn ko jamana ka ɲɛsuma sɔrɔ ani lafiya hɛrɛ bɛn ka na fo anw yɛrɛ lo ka hakili di ɲɔgɔn ma an ka sɔn ka sigi ɲɔgɔn fɛ ka kuma ta ɲɔgɔn fɛ ani an ka sɔn ka ɲɔgɔn bonya Ala ye kelen ye a tɛ fila ye a tɛ saba ye Ala ye kelen lo ye.
Burkina Faso jamana ministre d'État n'ale ministre min ni o ka baaraw bi ɲɛsin Burkina Faso jamana marabolokow ani bɛni kelenɲɔgɔnya ɲinini siraw tagamali n'a ka baaraw bi ɲɛsin batokow fana ma san'a ka don a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a y'a laɲini sanga kelen ka ta min senfɛ bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ ni ka tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔw ma minnu bɔnɛna u niw na banbagancimɔgɔw ka wulikajɔ cɛjuguw senfɛ sanni ka sɔrɔ ka waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin kɛnɛ labɛnba jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma baara kɛcogo ɲuman na nin baara ɲuman min n'a bi kɛ sababu ye ni ka badabada bɛn ani kelenɲɔgɔnya sabati jamana in kɔnɔ jamana min n'a ye waati gɛlɛnbaw latɛmɛ ni waati laban ninnu kɔnɔ ka sanga ni banbagancimɔgɔw ka janfa an'u ka wulikajɔ cɛjuguw ye. Donc ni Burkina association ye karamɔgɔ wele ko ka na fara o kan o ka dubawu kɛ o ti baara na parce que karamɔgɔ y'a fɔ cogoya min na karamɔgɔ yɛrɛ segin bɛ nin ye quoi mais an ansar minnu bɛ Burkina nin kɛra kunkɔrɔta an ma parce que an yɛrɛ tun ma segin ni nin ye jamana ɲɛmɔgɔ bɛ karamɔgɔ ka baaraw kalama fo ka karamɔgɔ wele ka taa fo présidence la ka taa karamɔgɔ décorer vraiment o bonyana ma o mina ma an m'a ye karamɔgɔ ka baara a lɔn lo jamana kɔnɔ ansaru ka baara a lɔn lo jamana kɔnɔ ni bɛ min yira an na dɔrɔn yan Burkina o bɛ min yira an na o ye ale bele cɛsiri. Kɛnɛ invité d'honneur ya kun bɛ cɛba min bolo alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛmaba an fa ani an karamɔgɔba a Seyid Chérif Ousmane Madani Haidara a ka kɔrɔfɔw senfɛ a ye diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen hakili la jigin u jɔyɔrɔ an'u ka kɛtaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la faso kanu na ani jamana kɔnɔdenw cɛ bɛnɲɔgɔnya fɔli min bɛ kɛ sababu ye lafiya bi na ɲɔgɔn faamuyaw bi na hakilisigiw ka na jamana yɛrɛ ka se ka wuli a kolo la ni lakana sabatili ye cogo min sanni ka sɔrɔ ka welewele da kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma min bɛ kɛ sababu ye an k'an fangaw kɛ kelen ye k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma diinɛ ma bɔ diinɛ la taabolo ma bɔ taabolo la ka ɲɔgɔn kun ani ka yafa ɲɔgɔn ma ka labana ka sigiɲɔgɔnya dumanw kɛ ɲɔgɔn fɛ bonya ni karama kɔnɔ bonya kɛra karamɔgɔ Haidara fɛ ni sefa wari miliyɔn 5 bɔli ye sefa wari miliyɔn 5 min n'a bi tila sigiyɔrɔma 2 ye sigiyɔrɔma fɔlɔ sefa wari miliyɔn 3 o dira alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ fɛ ka ɲɛsin Burkina Faso jamana lakana tigilamɔgɔw ani finitigilakaw bɛɛ lajɛlen ma mankanw ni ɲɔgɔn faamuyabaliyaw kɛra sababu ye ni ka siranya ni hami don jamana kɔnɔden minnu na ni u wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ u ko a ma ko déplacéw miliyɔn 2 dira olu dɛmɛɲɔgɔnyali kadara kɔnɔ nabaga kelen kelen fɛn fɛn kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ŋaniyaw sirilen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen ye damakasili kɛ ni ka duwawu don kɛ jigisigi bujiw ka sɔrɔ ka mɛnɛ maabaw fɛ kɛnɛ kɔnɔ i n'a fɔ komi Burkina Faso jamana gouvernement Imam Jane ka duwawudenw dara o kan sanni ka sɔrɔ ka duwawu don kɛnɛ ani damakasili kɛnɛ in baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ. Dugawu don kɛnɛ in kan Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Chérif Ousmane Madani Haidara ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛma dɔw fɛ. An bɛ an ka foli ɲɛsin Burkina président ma ka premier ministre fo k'a ka gouvernement bɛɛ fo n'an bɔra yen an b'an ka foli ɲɛsin Burkina Faso a chrétien bɛɛ ma chrétien o chrétien bɛɛ Burkina an ka foli bɛ a bɛɛ ye n'an bɔra yen an ka jamanatigiw ani an ka laadatigiw ani an ka dugutigiw an ka foli b'u ye ani députéw olu folen kɔ an b'an ɲɛsin an yɛrɛ ka faamaw ma n'o y'an ka alimamiw ye n'o y'an ka dɔnnibaaba ninnu ye minnu y'u ka baara bila su ni tile misiriw kɔnɔ wajulikɛyɔrɔw la pour que ka adamadenw sama ka kɛ kelenya ma ka kɛ badenya ma nin kɛnɛ in kan Chérif Ousmane Madani Haidara a nisɔn ka di nisɔndiyala danti min na Burkina ani Mali an t'a fɔ jamana kelen don an b'a fɔ ko siya kelen de don Burkina ni Mali siya kelen de don frontière ninnu kɛra sisan de Mali bi dan yan Burkina bi daminɛ yan
Mali bɛ dan yan Côte d'Ivoire bɛ daminɛ yan Laginɛ bɛ daminɛ yan nin kɛra sisan de tubabuw de y'a kɛ minnu y'a mara ka bi an k'a mara olu de ye terrain ci ka daw jira an ye mais a ye cɛkɔrɔbaw ɲininka yanni terrain kun ka ci Burkina kun tɛ yen Mali tɛ yen anw farafinw de kun bɛ yen wa hali bi anw de bɛ yen an kana ɲinɛ o de kɔ o la ne mana n yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kan a bɛ fɛn min kɛ ka nisɔndiya kojugu Burkina karamɔgɔw hasidiw tɛ kunu a ka diinɛ ɲɛmɔgɔ min bɛ capitale la Ouagadougou président voyagelen don mais a ka premier adjoint an n'ale de ye kunun bɛɛ kɛ ka girin ɲɔgɔn fɛ président fɛ yen ani ne yɛrɛ ka ministre fɛ yen min ye n décoré Abubakari Yigo ani silamɛw ka ɲɛmɔgɔ de ye nin kurusi in bɛɛ kɛ o b'a yira u ye ne kunbɛn avec bras ouverts u sara bɛ Ala de bolo silamɛya y'an wele ka na nin de ma o de la n y'a fɔ Alakira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko shay'ani la yajtami'ani fi wi'a'in wahid a ko fɛn fila bɛ yen o fɛn fila t'i ku minɛn kelen kɔnɔ abada Ala t'a kɛ o ko kira ma o ye mun ye a ko el iman wal hasad ka da Ala la ka kɛ silamɛ ye ou bien ka da Ala la ka kɛ chrétien ye e ka tila ka kɛ hasidi ye Alakira ko a fila t'i di maa kelen ma alors n bɛ fɛ k'a fɔ n'aw ye hasidi ye yɔrɔ o yɔrɔ a tɛ diinɛ na président ne b'a fo n bɛ premier ministre n'a a ka ministre ɲɔgɔnw fo ka gouvernement fo an ka karamɔgɔw folen kɔ ani dugutigi ni jamanatigi ni chrétienw folen kɔ an bɛ kuma population de fɛ tuma min na tiɲɛ y'a da de tuma min na tiɲɛ y'a da de nkalon ye fanga sɔrɔ ni tiɲɛ y'a da de tiɲɛ min nkalon min bɛ kuma a bɛ se tiɲɛ da de ne na kelenya min bɛ silamɛya la kelenya min n'an ka kira y'an kalan o la kelenya min n'an y'o kalan an ka kuranɛ kɔnɔ n'a sɔrɔla an kun sɔnna k'a fɔ Ala ka jɔnw ye a fɔcogo la an filɛ dingɛ min kɔnɔ an kun ti bi ye abada 20 janvier okumu kɔnɔna la kangabakaw ye tile kelen kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ tasibila ye k'a ɲɛsin an ka finitigilakaw ma o baara in kɛra ka bɛn sibiri don janvier kalo tile 25 ma kangaba kɔnɔna la a kɛnɛ ka Mali ministre fila tun ye a kɛnɛ ɲɛmaa ye Amadou Diallo Seydou Ɲare kumakan bɛ lase Marietou Diallo fɛ. Nin baara ninnu donna kangaba kɛrɛnkɛrɛnyala kababulon yɔrɔ la ni Mali jɔnjɔn yɛlɛli ye ka don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan walasa ka tasibila kɛ an ka faamaw ye finitigilakaw o kɛra sababu ye ka cɛfari kumaw fɔ ka ɲɛsin an ka finitigilaka ninnu ma olu minnu kɛlen no k'u ni di fasoko la kangabakaw ka u fana ka fasoden ɲumanya yira u ye malo tɔni 5 di finitigilaka minnu fatula olu musow ma an'u denw walasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye nin bonya n'an kɔni ma ka da kan ni ye Mali siɲɛ sabanan de ka nin danaya sugu d'an kan donc an tɛ se ka foli kɛ tɛmɛ aw yɛrɛ kan aw de bɛ se ka nin ɲɛfɔ ka tɛmɛ anw kan parce que aw de ka baaraw ye wa an bɛ armée fana an b'a soutenir parce que an dɔw don an b'a soutenir n'an m'a soutenir parce que ni anw population tɛ ne bɛ da la ni soutien wɛrɛ b'u la ko ni nana ko n ka bɔ ka foli kɛ ka da kan dɛmɛ min donnen filɛ ye an fɛ tɔn 5 malo a diyara an ye a bonyana an ma o ka bɔ yen an ye min ye sisan a kɛra bɛɛ ɲɛna kabakaw bɔra u nana k'u bɛ sɔrɔsiw k'u b'an dɛmɛ u b'an jukɔrɔma don an b'o de ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ kabakaw y'a daminɛ an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'an dɛmɛ bɛɛ k'an jukɔrɔma don
kunnafoni minisiri kun bɛ kɛnɛ kan Yaya Sangare ani a baarakɛɲɔgɔn Bubakar Alpha Ba u kɛlen ka kuma ta u ye kangabakaw fo kosɛbɛ u bɔli la ka na nin tasibila in kɛnɛ kan ni ka tila k'u fo u ka fasoden ɲumanya la nin dɛmɛ ninnu kɛli la ka ɲɛsin finitigilakaw ma fo ka taa se u muso ani u denw ma. Gansan ma to an sera yan an natɔ sisan an y'an jɔ sɛmɛ min bɛ sira la ko kurukanfuga a y'an miiri janya kaba awa n'i y'o fila fɔ i ye manden bɛɛ fɔ o kosɔn daliluya minnu b'aw bolo dugawu ɲuman minnu b'aw bolo aw k'a kɛ président n'a ka premier n'a ka gouvernement ye wala an ka kɛlɛbolo bɛ fan o fan danaya min dar'u kan ala k'u ka ta u bɛ anw de ye su ni tile wala Mali ka kɛ Mali ye an ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma wala k'an ka jamana sutura k'an ka jamana kɔfɛ k'an ka jamana latanya o tɛ se ka kɛ n'an ka kɛlɛbolo n'an ma se k'o ladon k'o bɛrɛbɛrɛ wala furujatɔ minnu filɛ olu ɲɔgɔn wɛrɛ ka kɛ. Seko ni dɔnko tigila mɔgɔ minnu kun bɛ kɛnɛ kan ka fara kangabakaw yɛrɛ ka turupuw kan olu ye maaw nisɔndiya kosɛbɛ finitigilaka minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ olu ye défilé kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ n'u ka vert jaune rouge ye walasa ka ni tasi bila kɛnɛ in ɲɛnamaya baaraw kun cɛra ni seli ye ani dugawu don ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma kababulon kɔnɔna la ala ka ni dugawu ninnu bɛɛ jaabi ka Mali kolosumaya bɛn ka segin ka na an ka jamana in kɔnɔ. Kangabakaw ka ni tasi bila kɛnɛ in kan Mali minisiri mun ɲɛsinen no kunnafonidi kunkanko ɲɛnabɔli ma ani gouvernement ka kuma laseli a y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ a labanna k'a ɲini maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka kangabakaw ladege a bɛ an ka ɲininikɛla Amadu Jalo ka kuma galamani na. Mais an sera yan an y'a ye k'a fɔ kangaba maa jigi sigiyɔrɔ don maa bɛ se k'i jigi da o kan maa bɛ se k'i yɛrɛ kalifa o la fɛn fɛn kɛra bi n'i y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ a kɛra ni nisɔndiya ye a kɛra ni kanu ye a kɛra faso kanu ye a kɛra parce que fɛn bonya min taara aw yɛrɛ bolo k'a ɲɛsin an ka finitigiw ma a diyara aw yɛrɛ ye aw y'a kɛ jamana de kama duwawu fɛn fɛn donna hakilina fɛn fɛn bɔra nin yɔrɔ la a kɛra cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ ala ka jɔnni kunnanden kelen bɛ sɔrɔ an cɛla yan an b'a ɲini ala fɛ duwawu fɛn fɛn donna yan walasa balaw m'an ka jamana kan u ka se ka ta ka bɔ an ka jamana kan k'a ɲini ala fɛ a ye duwawu fɛn fɛn don walasa an ka finitigiw u ka se ka se sɔrɔ ala k'a duwawu bɛɛ jaabi a ye duwawu fɛn fɛn don walasa basi ka don jamana in kɔnɔ ala k'a duwawu bɛɛ jaabi a ye duwawu fɛn fɛn don walasa fɔ ka bɛn ani ɲɔgɔn cɛ aw yɛrɛ y'o fɔ ten Manden sigikan ye bɛn de ye ala ka bɛn sabati parce que an ka jamana in kɔnɔ an bɛ ka fɛn fɛn ɲini ni bɛn ma sabati an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ gɛlɛya an ka se an kana to cogo si la an kɛwale la an kuma cogo la an taama cogo yɛrɛ la jugu ka se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ parce que o nasira ka ca an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i hakili to o la k'an ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen aw k'an k'a faamu k'a fɔ bi tɛ don gansan tɛ n'i y'a ye président de la république sɔnna a ma premier ministre sɔnna k'a fɔ ministre saba k'a da ɲɔgɔn kan ka na aw ka ɲɛnajɛ in na o b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw hakilina b'u la ka ɲɛsin an ka finitigiw ma parce que u mako bɛ nin de la k'a dɔn k'a fɔ fasoden bɛɛ b'u kɔ k'a fɔ fasoden bɛɛ b'u kanu aw ye dɛmɛ sira caman fɔ sisan mais ne hakili la dɛmɛ dɔ kɛra aw bolo bi nin ye dɛmɛba ye ka duwawu don ka tila ka aw bolo fɛn ta k'a di u ma mun ye balo sira ye an hakili la nin bɛɛ ye nin kɛ ni nin bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a bɛ se k'a to a bɛ dusu don la a b'u sinsin a bɛ jugu siran ye. Institut national de la statistique n'o ye baarakɛyɔrɔ mun ɲɛsinnen no jateminɛ kunkanko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ o ɲɛma ani a nɔfɛ tugumɔgɔw taara Kati mara kɔnɔ walasa ka taa lajɛli kɛ jateminɛ tako duurunan baara minnu bɛ sen na u nɔfɛ Serifula Jabaranso tɔgɔ la Maretu Jalo ani Samba Traoré tun b'u nɔfɛ.
cakɛda min ka baara ɲɛsinen no jamana kɔnɔdenw jate dɔɔni ma Institut National de la Statistique a ye ni visite de terrain boloda negela walasa ka taa baara kɛcogo yira kunnafonidilaw la n'o bɛ kɛ sababu ye u ma ka kunnafoni lakika cari diɲɛmaa ka Instat ka baara faamuya a bɛ taa kunnafonidila maa 20 bɔɲɔgɔnko la ka fara Instat ka jama kan délégation bisimilala negela mairie kɔnɔ Bosofala commune o maa ɲɛmaw fɛ bisimilaliw kɔfɛ yala dabɔla ka taa recensement kɛla ninnu ka baaraw jate minɛ tagabolo bɛ cogo min na ni nafa bari bɛ mairie kan parce que i b'a yira k'a fɔ jamana kɔnɔ bibi na n'i y'a ye k'a fɔ fɛn caman ma bɛ desana parce que an t'a an jate dɔn bon ni recensement min natɔ filɛ ɲɛ commune kɔnɔ bi n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ an ka misali ta dɔgɔtɔrɔso ma dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ bi i b'a sɔrɔ fura dɔ bɛ a bɛ jateminɛ ko ni hakɛ jama de b'a an ka commune kɔnɔ o bɛ dɛsɛ parce que population ka caman mais ni bɛna ye ni recensement nin kɛlen kɔ maintenant a bɛ yira k'a fɔ jamana mɔgɔ hakɛ man ka commune kɔnɔ o jate dɔnnen don fura min na fana o bɛ ban ma recensement kɛla n'u tora dugu o dugu la dugutigi k'u bisimila ka ɲɛ ka dugudenw bɛɛ kunnafoni ni sɔngɔ sira tɛ c'est pour k'a dɔn jamana kɔnɔ den fɛn mɔgɔ min bɛ jamana kɔnɔ bi an ka dɔn an ka yɛrɛ yira an ka dɔn n'an dɔnna o de bɛ baara nɔgɔya hali jamana kɔnɔ mɛ fɛn fɛn bɛna ko jamana kɔnɔ denw ta ye nin ye i b'a sɔrɔ a jateminɛlen don ni hakɛ de ma mais ni an y'an dogo a bɛ na ka dɛsɛ an na donc bɛɛ ka kɛ kunnafoni dibaga ye ka fɔ nin recensement kɛtɔ filɛ a bɛ kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ de ye a tɛ kɛ commune a tɛ kɛ dugutigi ye a tɛ kɛ maire a tɛ kɛ sous-préfet a bɛ kɛ jamana kɔnɔ de pour que bɛɛ ka se ka ye kɛnɛ kan ka fɔ ni ne jatilen don Mali kɔnɔ. An bɛ baara min kan nɛgɛla o ye baara min bɛ recensement yɛrɛ ɲɛbila an b'o baaraw de kɛ baara nin na an kan ka se Mali dugu bɛɛ la mɔgɔ sigilen don dugukolo fan o fan Mali jamana kɔnɔ an kan ka se yen ka mɔgɔw sigiyɔrɔ lajɛ ka adamaden hakɛ min bɛ k'o jate dugu yiriwa fɛn min bɛ k'olu jate o bɛɛ kelen na ja bɛ ta donc o kɔfɛ de an b'a dɔn mɔgɔ hakɛ min kan ka ta min bɛ recensement kɛ n'u bɛ don du ni du ka adamaden compter donc an b'o ɲɛbila baaraw de la o dan se Nɛgɛla commune kɔnɔ Nɛgɛla commune baara daminɛlen a bɛ tile 5 bɔ bi. Institut National de la Statistique ale ɲɛma o min ye ni visite de terrain sigi sen kan ni kunnafonidilaw ye a ka cakɛda mɔgɔ minnu bɛ terrain kan Nɛgɛla a y'u encouragé kosɛbɛ hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw bɛ nin baara ninnu na a y'a yira k'a fɔ baara in misɛnya kosɔn u bɛna jɛ ɲɔgɔn fɛ ka fɛɛrɛ ɲini gɛlɛya ninnu na a y'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ si kana kunnafoni dogo recensement kɛla ninnu na ka maaw hakilina sigi fana k'a fɔ ko kunnafoni ninnu ye confidentiel ye o kɔrɔ de ye mɔgɔ wɛrɛ si tɛna bɔ u kalama. Dugu ɲɛmɔgɔw a kɛra politique sira fɛ a kɛra administration sira fɛ ani an ka laadala ɲɛmɔgɔw yɛrɛ an n'olu ka kuma ɲɔgɔnya an ka se ka ɲɛfɔli k'u ye ka se k'a faamuya donc an nana bi Nɛgɛla ani journalistes nana yaasa journalistes yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ an ka kumakan laselaw ye parce que fɛn min don an bɛ baara min na bi a ka kan jamanadenw ka a ɲɛdɔn kosɛbɛ baara min bɛ ka kɛ gɛlɛya minnu fana b'a kan u k'o dɔn ani u bɛ se ka an dɛmɛ cogo min na baara nin bɛ se ka kɛ donc an nakun ye Nɛgɛla bi yaasa journalistes yɛrɛ k'a ye baara nin bɛ ka kɛ cogo min na an ka baarakɛlaw yɛrɛ u bɛ ka baara kɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ ani u bɛ ka sɛgɛn minnu sɔrɔ a kɔnɔna la ani an bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka o gɛlɛya ninnu nɔgɔya a tɛ se ka ban pewu mais ka se ka a nɔgɔya n'an nakun ye o de ye bi Nɛgɛla. Kunnafonidila ninnu tun bɛ taa maa 20 bɔɲɔgɔnko la minnu taara Nɛgɛla ka Institut National de la Statistique u bɛna jatebɔba min sigi sen kan ka taa o ɲɛbila baaraw jate minɛ ɲɔgɔn fɛ. Kafunɛ Bacili bɛ diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lase an ma. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Côte d'Ivoire jamana minisiriso min ni o ka caw bɛ ɲɛsin kɛnɛyako ma dantigɛli dɔ kɛra dantigɛli min senfɛ minisiriso in b'a jira k'a fɔ ko siganama kelen yera Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ siga kelen don min na k'a fɔ coronavirus banakisɛ kɛn bɛ k'o tigilamɔgɔ lasɔrɔ coronavirus banakisɛ min kabini ni décembre kalo la ni a yera Chine jamana kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi n'a bɛ ka dadigi kɛ Chine jamana kɔnɔdenw na kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ banakisɛ in labanna k'i kunda Faransi jamana kan ani États-Unis jamana siga kelen don
maa min na k'a fɔ banakisɛ in y'a lasɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kalanden de don ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen de kalanden in bɔra Pékin dugu kɔnɔ ni k'i kunda farafina tilebiyan fanfɛ jamana kan kalanden in seginnen kɔfɛ Côte d'Ivoire jamana de kɔnɔ bana in tamasiyɛn ni o ye suwa ni mura ye siga kɛra kalanden in na k'a fɔ o de b'a la kɛnɛya tigilamɔgɔw ka sɔrɔ ka labana k'a lasago ni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw dabɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ komi sisan sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni bi sen na walasa ka se k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ jangaro min bi kalanden in na ni coronavirus de don an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kalanden min ni a bɔra Pékin sibiridon ni k'i kunda Côte d'Ivoire jamana kan ni coronavirus bana in tamasiyɛn yera a la o de bɛna kɛ maa fɔlɔ ye maa fɔlɔ min ni siga kɛra a la farafina bɛɛ lajɛlen kɔnɔ coronavirus kun kan sɛgɛsɛgɛliw jaabiw mana bɔ k'a bin n'a yera k'a fɔ ko banakisɛ in de bɛ kalanden in na tigitigi o kuma o b'a jira k'a fɔ ko banakisɛ in ye maa fɔlɔ lasɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ min fana b'a jira k'a fɔ ko banakisɛ in ye farafina lasɔrɔ banakisɛ in yera jamana fɔlɔ min kɔnɔ ni o ye Chine jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a carina Yuan dugu de kɔnɔ kosɛbɛ a ka ca ni maa 2000 ye banakisɛ in fiɲɛ surula ka jigin minnu kan ni k'olu lasɔrɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ komi sisan jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ coronavirus banakisɛ in maa 56 de faga Chinois jamana kɔnɔ siga kɛlen kɔfɛ coronavirus banakisɛ in donniko la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a kɛra ka sanga ni waati ye waati min na ni fɛɛrɛw ni dabaliw caman de tigɛra ka ɲɛsin farafina jamanaw ma walasa ka se k'u kanga coronavirus banakisɛ in ni donni cɛ farafina kɔnɔ Libi jamana kɔnɔ kabini karidon janvier kalo tile 26 ye manga ni mugujugu wiliw dabɔra tugun Libi jamana fan fila ni ɲɔgɔn cɛ gouvernement d'union nationale ma ɲɛma n'a ka kɛlɛkɛcɛw Fayez El Sarraj ani Maréchal Khalifa Haftar ni a ka sɔrɔsiya ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ ka bɛn janvier kalo ma sigi caman bolo dara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Allemagne duguba la Berlin walasa ka se ka maramafɛnw bilaliko madali kofɔ Libi jamana kɔnɔ a bɛra ta fan fila ninnu kɔni karilen bɛ ɲɔgɔn na an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi kunnafoni yɛrɛ dara gouvernement d'union nationale de fɛ ni o ye Fayez El Sarraj ka gouvernement ye ka bɛn kari ma kunnafoni min senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko mankanw wulila tuguni olu ni Maréchal Khalifa Haftar ni a ka sɔrɔsiya ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoniya min senfɛ Fayez El Sarraj y'a jira k'a fɔ ko Maréchal Khalifa Haftar ni a ka sɔrɔsiya wulila ka shuru u kan Abu Ghraib dugu kɔnɔ ni ka mugujugu filiw dabɔ mugujugu fili min senfɛ u cɛ kun tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 120 kan fan dɔ fɛ sɔrɔsiya ma ɲɛma Maréchal Khalifa Haftar ni a ka sɔrɔsiya ye dantigɛli kɛ dantigɛli min senfɛ u y'a jira k'a fɔ k'u ye Libi jamana dugu 2 minɛ ka ban ni k'o fara u ka sebaya kɔnɔ i n'a fɔ komi Kouadaleya ani Yedi Zamzam Abu Ghraib dugu fanfɛ yɔrɔw la Centrafrique jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Biriya dugu kɔnɔ fɔɲɔgɔnkɔw donna siyaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ye fɔɲɔgɔnkɔ min ni a ye fan dɔw kari ɲɔgɔn na ka bɛn sibiri dɔw ma min senfɛ kulu maramafɛntigiw karila ɲɔgɔn na Biriya dugu kɔnɔ Centrafrique jamana ni woroduguyan fan cɛ ka sanga ni o mugujugu dayɛlɛ ye siyaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ kulu maramafɛntigiw ni ɲɔgɔn cɛ Biriya dugu nɔfɛ kɛlɛ don fan fila bɛɛ lajɛlen b'a fɛ k'i tɛgɛ da dugu in kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigilikɛ jɛkulu MINUSCA min ni o bɛ Centrafrique jamana kɔnɔ basigi kadara kɔnɔ ka sanga ni fan filaw karili ye ɲɔgɔn na olu wulila ka cɛsiri baaraw boloda an bɛ don min na i n'a fɔ komi sisan Biriya dugu yɛrɛ ye dugu ye dugu min ni wulikajɔw ni mankanw tɛ kɔtigɛ ye n'a kɛra sababu ye ni duguden caman wulila siranɲɛw sababu la ni ka taa bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ ferege ɲagami ani lakanabaliya ɲɔ ɲalen don dugu in kɔnɔ ka sanga ni mankan in ye sɛgɛsɛgɛli baaraw bi sen na nka an bɛ waati min na i n'a fɔ komi sisan kibaruya kɔni ma sɔrɔ kibaruya min y'a jira k'a fɔ min bɛ se ka maa joginta hakɛya dan wali kelen maa sata hali n'o y'a sɔrɔ maa bonɛta u ni na ani maa joginta hakɛya ma se ka dan fɔlɔ nka maa caman kɔni y'a sɛbɛntiya ka danganiya kan k'a fɔ ko dugu bɔlɔ furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko su caman caman de kun yɛrɛkɛlen bɛ k'a da siranɲɛ yɛrɛ kan ni jɔrɔ ko dugudenw kɛlen don k'u ka daw sɔgɔ u da la a tɛ kun maa la i k'i sen jɔ kɛnɛma k'a sababu kɛ Biriya dugu yɛlɛmako ye k'a kɛ dɔnbaga lafili ye k'a sanga ni wulikajɔ ye wulikajɔ min n'a tɛmɛna siyaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ fan fila bɛɛ b'a fɛ ni ka dugu in daraki ka bɔ fan dɔ bolo a kɔni yirala k'a fɔ maa bonɛta hakɛya cayara wa joginta yɛrɛ fana cayara
Gambi jamana kɔnɔ ka bɛn ni karidon ye dugudenw ye muɲugu maɲaga waleya ani nisɔngoya taama minnu boloda walasa k'a ɲini jamana ɲɛma Adama Barrow ka taa ka jigin ka bɔ fanga la ka bɔ u dala. O kama walasa ka se ka dan sigi nisɔngoya taamakɛla ninnu ka muɲugu maɲagaw la, Gambi jamana gouvernement ye fɛɛrɛ caman boloda min bɛ kɛ sababu ye ka nisɔngoya jirabaga ninnu yɛrɛkɛ ni k'u bali u ka muɲugu maɲagaw la walasa ka se ka jamakulu yɛlɛkɛ ka kɛ basigi karamɔgɔw ye. Polisilakaw shurula ka jigin nisɔngoya taamakɛla ninnu kan, nisɔngoya taamakɛla minnu ni u ka laɲini ye kelen pe jamana ɲɛma ka se ka wuli ka taa ka bɔ u dala. Nisɔngoya taama in senfɛ polisilakaw ye tɛgɛ kɛ taamakɛla maa 100 hakɛya la. O bɛɛ lajɛlen ye maaw ye maa minnu ni u bɛ jamana ɲɛma Adama Barrow ka jiginin kɔ ka bɔ fanga la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana gouvernement ka babu sentigi y'a jira k'a fɔ polisilakaw karilen ka jigi jamaw kan nisɔngoya taama in senfɛ ko an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ni foyi ma bɔn hali n'o y'a sɔrɔ lakana tigilamɔgɔw donna jamakulu tu la ni ka yɛrɛkɛli kɛ ani ka tɛgɛ kɛ maa camanw na ka taa olu lasago. Nka a bɛra ta nisɔngoya taama in senfɛ maa si den kelen ni ma. Nka an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nisɔngoya taama in kɔni senfɛ Gambi duguba la Banjul a ka ca ni maa bahirika caman ye minnu bɔra ka dugu bɔlɔnfurancɛw minɛ walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira jamana ɲɛma Adama Barrow ka fanga la k'a ɲini jamana ɲɛma yɛrɛ ka jigin ka fanga in bila ka taga bɔ u kunna. O senfɛ polisiw kɔni sera ka tɛgɛ kɛ maa 137 la ni ka t'olu lasago. Maa dɔw kɔni sera k'u yɛrɛ ɲini minnu ye sentɛgɛninjɛ minɛ, dɔw yɛrɛ ye dugu bila a ko gɔngɔn fɛ hali n'o y'a sɔrɔ maa ni ma bɔ. Nka maa kɔni joginta hakɛya kɔni cayara barisabu ka d'a kan lakana tigilamɔgɔw ka fan fɛ maa 18 olu joginna, dugudenw ka fan fɛ maa 7 joginna. Faransi jamana sorasiya minisiri muso Florence Parly ka bɛn ni ntɛnɛn ye a y'i kunda Washington kan. Yemi ni sorasiya minisiri muso ka taama laɲini ye fɛn min ye ka ɲɛsin Ameriki jamana ma o ye ka se ka taa Ameriki jamana lasɔn u ka ye dɛmɛɲɔgɔnya kadara kɔnɔ farafina Saheli jamanaw kɛrɛfɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɛmɛɲɔgɔnya kana se ka kɔtigɛ sorasiya binakun kan. Florence Parly ka taama senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko Ameriki jamana ye jamana min ni a ka dɛmɛɲɔgɔnya fanga ka bon kosɛbɛ banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ. Nga waati laban in na États-Unis jamana kun ye dantigɛli min kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ k'a b'u ŋaniya la ka dɔbɔ u ka dɛmɛɲɔgɔnya la sorasiya kadara kɔnɔ Saheli jamanaw ye min bɛ kɛ sababu ye u ka dɔ fara Asie jamana dɛmɛɲɔgɔnyali kan sorasiya ani sorasiya minɛnko kadara kɔnɔ. Nga fɛn min bɛ tali kɛ Faransi jamana kan baara bolodalen caman de bɛ Faransi jamana maa ɲɛmaw bolo min bɛ kɛ sababu ye ka Ameriki jamana deli k'u lasɔn cogoya bɛɛ lajɛlen na min bɛ kɛ sababu ye o baara bolodalen min bɛ u bolo ka ɲɛsin Asie ka nafa ma ni o bɛna kɛ sababu ye ka dɔbɔ u ka dɛmɛɲɔgɔnya la sorasi minɛw ani banbaganci kɛlɛ binakun kan Saheli jamanaw kɔnɔ u ka se ka hakilina in bila dɛmɛɲɔgɔnya kana kɔtigɛ ka ɲɛsin Saheli jamanaw ma Ameriki jamana fɛ barisabu ka d'a kan Ameriki jamana ka dɛmɛ tin cinini ye. O de kadara kɔnɔ ka bɛn ni ntɛnɛndon ye Florence Parly ni o ye Faransi jamana sorasiya ma ɲɛmamuso ye a ka taama senfɛ ka taa l'Ameriki jamana kɔnɔ ani Ameriki jamana secrétaire d'État ye ɲɔgɔn ye ni o ye minisiri Ameriki jamana kɔnɔ minisiri min ni o fana ka baaraw bi ɲɛsin sorasiya ma Mark Esper u jɛra ka masala kɛlɛbolo ko kunkan sorasiya kadara kɔnɔ. Don nataw la tile 2 in na Faransi jamana ka minisiri so min ni o ka baaraw bi ɲɛsin Faransi jamana ani jamana wɛrɛ cɛw koɲaw ɲɛnabɔli kama olu fana ka cidenkulu dɔw kan ka taa États-Unis jamana kɔnɔ u makɔnɔnen do sigila ye sigi minnu fana bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu kadara kelen de dafɛ. Hakili jiginna janvier kalo tile 17 tɛmɛnin Faransi jamana duguba la po Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a kun ye baaraw nun don dɛmɛɲɔgɔnya kadara kɔnɔ ka ɲɛsin Saheli jamanaw ma a kun ye kunnafoni di ŋaniya min bɛ États-Unis jamana na ka ɲɛsin Saheli jamana ma ko kunnafoniya tɛ kunnafoniya duman ye wa ko Faransi jamana n'a jeniyɔrɔ fin walasa ka se ka Ameriki jamana deli k'u lasɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump u ka to Saheli jamanaw kɛrɛfɛ banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ cogo min. An bɛ to Ameriki jamana kɔnɔ hali bi farikolo ɲɛnajɛ dusukun kamikaminen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la basikɛtiko ni o ye Kobe Bryant ka fatuli ye basikɛtiko binakun kan basikɛtikɛla maa jolen kɔrɔ don min ka cɛsiri baaraw bonyana kosɛbɛ jamana ye ka sanga ni karidon janvier kalo tile 26 de ye pankuru cunna sani dugucɛ min kɛra sababu ye k'a nin tigɛ basikɛtikɛla kɔrɔ in yɛrɛ a si bɛ taa san 41 na a ye jɔnjɔnbaw ta farikolo ɲɛnajɛ binakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la basikɛtiko nasira fɛ ni o ye Kobe Bryant ye a ka fatuliw kɛra ka bɛn karidon janvier kalo tile 26 sɔgɔmadafɛla de ma k'a sababu kɛ pankurun denincinin dɔ cunna ni a ye sani dugucɛ n'u ko a ma hélicoptère a kɛra dugu min na u ko dugu in ma Calabasas
dugu in bɛ ka taa ni Californie woroduguyanfan de basiketikɛla Ngana Kɔrɔin ni o ye Kobi Bryant ye n'a si bɛ san 41 na basiketiko binakun kan kulu min bɛ wele NBA de Los Angeles Lakers a ye wulikajɔ ni cɛsiri baaraw kɛ o kɔnɔna na san 20 kuntagala kɔnɔ jɔnjɔn caman sɔrɔla a fɛ kulu in tɔgɔ la wa basiketikɛla do basiketikɛla min bɛ basiketikɛla 7 fɛ minnu ka kariyɛri yɛrɛ kɔnɔ u ka tɔgɔtigiya waatiw la n'u sera ka point ba 30 dun jɔ kɔnɔ. Libi dulanci jɛkulu min bɛ wele Al Nas olu ye Jeliba AC senbɔ Coupe CAF la k'a sababu kɛ u ye sebaya sɔrɔ Jeliba AC kan 1 ani Kalangolo. Dulanci in yɛrɛ kɛra ka bɛn 4 janvier kalo tile 26 stade du 26 mars la Bamakɔ kɔnɔna la. Bokar Traoré bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kun kan. Joliba sentina ye ɲinɛ Coupe CAF quart de finale kɛnɛ kan k'a sababu kɛ u dasira min ye Al Nassr de Libi fɛ 1 ani Kanangolo. A baara ta dulanci daminɛ nɔgɔra Joliba denmisɛnninw bolo k'a sababu kɛ u ka wulikajɔ fari bonyana ballontan kɔnɔna na sanga kun fɔlɔ la. O bɛ kɛ sababu ye ɲɛfɛmaw olu bɛna occasion caman sɔrɔ nka u sen da tɛna ja jɔda la. An bɛ t'o sigi la fɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛna bila o kan. Sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɛlɛnni Libyɛnw u bɛn'u jɔcogo yɛlɛma terrain kɔnɔna na o bɛ wusaya u ma kosɛbɛ. A bɛ kɛ sababu ye u bɛna celu sɔrɔ ka don sanga 70nan yanfan yɛrɛ sen fɛ Abdallah Sherif fɛ 1 ani Kanangolo. Ballontan a bɛ bila o kan ka taa Libyɛnw kanu na. Bon, tɔrɔ min na match qualifié cogo min na déception de don an bɛɛ bolo gérou fara encadrement kan donc mo caman tɛ ka fɔ nin ko la quoi donc a kɛra déception dɔrɔn an bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ vu que match tun b'an ka portée la jusqu'à ce que an ka premier bin ta bon premier bin tali fɛnɛ an ka plan stratégie bɛɛ c'an bolo donc en tout cas, on avait plus de système en place, on balançait pour pouvoir égaliser. Donc jusqu'à ce que le match soit bon au tour là. Donc on s'est fait une déception de Ronaldo. Sinon, pour moi, bon, c'était pas un match agressif parce que non, on m'a amené normalement parce que n'y a pas d'agressivité que on sur l'équipe là bébé gérer. Vu que le système n'y en a d'ondron, il y a ballon en boulot. Donc on va profiter en perdre des balles fitines fait pour pouvoir que j'ai un contrôle la contre-attaque là. Donc je pense qu'à Keroto là, sinon qu'à Fogo, pour que l'agressivité soit pour longtemps, il faut que l'équipe la belle engagée, engagée. Mais l'équipe qui est engagée, va sur l'agressivité fanga d'or. Comme ça, il faut mal chance donner non sur sinon en première mi-temps, mais c'est un match tué début premier mi-temps. Non, on sera en occasion de concrétiser. Donc il va deuxième mi-temps, mais bon, il faut qu'on fasse un donc espace qui me get très on me sait que faut qu'on fasse là. Vraiment déception dans en voiture parce qu'on me fera gagner match à Torabella. Bon, je pense que le match j'ai terminé et premier temps j'ai terminé il voulait je le faire bidon trop qu'il a raté là contre le bon arabe ballon dans en doit appuyer au colochi contre une faune. Donc en voulant il cortole no ko jugu occasion peu sinon occasion ma une occasion chama sera mais il y a un pied en scénario rom ni au décara parce que on m'a averti mais il y a pied ballon dans le dos. Donc en occasion sera massé au dos il contre de placer on était mal placé donc au traque bien non ça fait mal. Amela Foka la barcada je pense que Dongo Dona Dougoudia Kando on était venu pour gagner, mais le football c'est ça aussi. Ni nana, ni ma gagné, ben match nul que webechi. Je pense que aujourd'hui en bâtira, ce n'est pas la fin du monde, c'est le football. Et je pense que il nous reste encore un match, un beau match préparé dans la Sonama dans les meilleures conditions possibles pour qu'il y ait un résultat qu'Afrique du Sud. Je pense qu'on a les moyens d'aller gagner en Afrique du Sud. Maintenant, on va regarder le match aussi que les Guinéens vont jouer là-bas. Je pense que l'un dans l'autre, bon, c'est fini, mais bon, en fait, il faut se battre toujours, quoi. Voilà, c'est ça. Ni defeti mina ke sababu ka Joliba sembo nyine Coupe CAF phase de poule dulanci ula unu sigi ka sa na tawta kono. Oro be dan sigi bi bamanangan kunnafoni na musira ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ an cɛ aw ka lajɛli la aw k'an bɛn n'Ala sɔnn'a ma.